تقولا فرنغان دي ألالا الله تعالى كما نتولا وقرآن دافنتي جنين في المشلا فرنغان دي ألالا في أفعاله أكا كوكي تولا الله تعالى كوكي تو دافنتي كوكي له الملك مراي علتين وله الحمد تنوب عليه الله تعالى نتنكام نغاكا وهو على كل شيء قدير على دي سباي في بكليكا سيكوبل كوبل او كوام بشيريا كروكرا على كراكا تشينياكا صلى الله عليه وآله وسلم على يجي منشي رحمة للعالمين كافة للناس أجمعين كاتشيكا كهنا دافع بي كاتشيكا نبما أدم ديني جنة ككشين دم تشامير على في أكو جيد على كرا كان صلى الله عليه وآله وسلم أنا على كرا سمو أنا جيون أني ما سونا كتو على كرا نفيت شينغا فكتاسي القيامة سنة سليمة أكو أين ولد لك مرب الأسلامو أسلامو أي سرا علني ninga ala barkada aslamani liman yaka Allah ta'ala ya kandali minge kana aslama ya dinama ani ala ya kanni minge ni liman ya no ya ala dana ya ay ala fuka kuy ange liman ya nema ida al iman billah ala dana wallahu yahdi man yasha ila siratin mustaqim ala de ma kandani ma miyaja kada srama min tlini ما دلك كوين فيها وجماكلو كبيلة دوننا ني جماكلو باي وننا توبي كدسلام إلى دون بعدو يودفو آية سوف نزول الله سورة الحجرات آية لبن وتوبرا أوا وبيو كل مدى وبلو ولو كان غفو كان غتانو كدا كاري كرامو كله أما ما تشوما ويرد ولا ويرد كنا دوا إسلامه Allah bana sa ku yara ko jongwala on e ma don ni folika kan on ma wele ma machi on ma on yara de nana do islam ko alay ay jigi ka fu ko afu ya kana ne kunada na ka islam ala de kanga au kunada aya kandali minge kana liman yama nasro au kaliman yayi angilingile fen fila anganga ala de fuka ala tanuka barkada ni ya yeke bi sujudu ke li rabbil arshil azim li rabbis samawati wal ard ete turumbe oye mamina inywana do bugumbe jiri kuru koro ko ya le mai ko bisega kodla ale fa qul alhamdulillah ala tanuki ika ala barkada go mado le tesla be jadon fo mamunu mbora dore la kadu ala abuko mi nafolotigi dete nafolo jadon mi e kolobe ke ga doni zoro bo ko ya no hay o yakli digina aka nasongo masoro do mununa o ba do ko mi okay bana ni yae inwana do be ولو بكي مشو بتو كويلو كعلي دو بكي نينو بتو دو بكي داموسون دو بكي فين نغشلو من ابن مالويا دي والله ابن مالويا من كودونو علي حتلي ديمونو محل الاسلام وكي توبو جيري كا انا كونغو جيرو كا كوتيكي كا كي ارمور دغا بنو يك مامينا اسرو انتا مانا ماجوغو جومبي امبي جولي كا كو Kambasson ama dima o kamau adira de ko nganyire na fanai karoke ni nogoten na koy andi sigani folla koy huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma istawa ila as-samaa fasawwahunna sab'a samawati wa huwa bikulli shay'in 'alim ko fon medu ko kanya bedla kadi adama de dima ni adama de laja ka bunya ni feunde adama de teke fuika jonye fu ala
fe bebe adama de ka bilala ya ni min se ki mago nye chukomina ala ma balando ani foiche amado ani foiche du kolo ko kan feuna min se ka nafa do nye an foni ala yere fe munun duni haramu wal manay komi ke chugo haramu chukomina abana atop be mago nye fe jiri nege fara dugu kolo ko kan a bebe adama de ka biladila ala yu kolo an de qur'ana e min fo an oyode o fɛnw tɛ se ka kɛ foyi ye fo fɛnw dafɛnw de don wa adamadenw ka fisa ka tɛmɛ u kan mɔgɔ tɛ se k'a fɔ i bɛ jirikuru kusaya adamaden ye ko o bɛ jate ko ye kodɔn ye o tɛ se ka kɛ o non o tɛ se ka jate kodɔn ye o farakuru o ka fisa adamaden ye fo adamaden b'a fɔ k'o y'a ka ala ye kodɔn tɛ sɔn o ma o a tɛ se ka fɔ k'o tigi ye kodɔnna ye o kɛlɛ hakili ti tɔn ma o de y'a to n y'a fɔ n bɛ segin a kan k'a fɔ i ye bolisɔn ye yɔrɔ o yɔrɔ kodɔnbaliya kɔrɔ don mɔgɔ si ka laada kɔrɔ tɛ kodɔnbaliya kɔrɔ don wa ni maa o maa n'i ye kodɔn i b'a dabila n ko riwaya dɔ nana ko Umar sigilen tun bɛ yɛlɛ a yɛrɛ ma riwaya dɔ ye kuma in sɛbɛn a saha n'a sahabaliya sa Allahu ta'ala a'lam ko Umar sigilen tun bɛ yɛlɛ ko k'a kɛra di k'a ko ale hakili jigin ale ka jahiliya ko kɔrɔ dɔ bɛ yen ko n'ale hakili jiginna a la ko ale bɛ yɛlɛ o de la o ko ye jumɛn ye ko boli dɔ tun b'ale bolo k'a tun lamɛn ni tamaro de ye ka tamaro baro ka sɔrɔ k'a mɔ k'a kɛ boli ye ko nka kuma dɔw n'ale degunna kosɛbɛ kɔngɔ fɛ k'a tun bɛ dɔ walo a la o kɛ ka ni lafiya n'a ye tamaro wɛrɛ sɔrɔ a b'o baro ka bara a nɔ na e bugulen filɛ fɛn min kɔnɔ a bɛ se ka e bali ka mun kɛ a yɛrɛ la a bɛ se ka don i ni mun cɛ foyi ne ma deli k'a f'i ye yan o kɛra Manden jamana in a hakili la a sɔnnikɛ yɔrɔba dɔ ye Manden ye dɛ hali n'o y'a sɔrɔ o tɛ Mandenkaw wasolan ye bi cɛ de nana jigin a jatigi kan n'a jatigikɛ ka min kɛ mɔgɔw bɛ nali la clients bɛ kɛ ka na boli b'a bolo so kɔnɔ yɔrɔ boli ko ye fɛn dɔ ye kunbaba ninnu olu tɛ se ka taa ka yaala mumini bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka dɛmɛ b'i sɔrɔ yen mumini ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nka n'i ko i ye fɛn dɔ sigi yɔrɔ dɔ la ko nin ye ne ka ala ye o bɛ to a nɔ na ye ni kobilen y'i sɔrɔ fa dɔ fɛ a ka kibaru tɛ se k'i sɔrɔ yen e ka kibaru tɛ se k'a sɔrɔ o kɛra min kɛ o ye boli mankanninw dilan bawo dɔw ye tɔgɔfɛ bila ye o kɔrɔ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o b'i kunna kuranɛ ye min fɔ de don in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum tɔgɔw dɔrɔn de don e ta a fɛn yɛrɛ yɛrɛ ye min ye an bɛɛ b'o dɔn fɛn minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'a fɔ a ma ko kɔntɔrɔ an bɛɛ b'o dɔn fɛn minnu farala ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'a fɔ a ma ko sanɛ an bɛɛ b'o dɔn fɛn minnu farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ a ma ko biɲɛjugu an bɛɛ b'o dɔn o tuma an ka a wele a tɔgɔ yɛrɛ la kɛ an k'u wele u tɔgɔ yɛrɛ la an bɛɛ b'u dɔn o an dɔ t'a biri dɔ ka yan o dɔ tɛ dɔ birilen ɲɔni u fɛn minnu don an b'u dɔn a dɔw yɛrɛ tɛ fɛn daliluma faralen ɲɔgɔn kan minnu ba n'u ta la n'a jenina u yɛrɛ b'a kalama o maa minnu tubira ka bɔ a la u caman bɛ yan a caman bɛ yan maa minnu tubira ka bɔ a la a caman bɛ yan a y'u wele ka na fɛn minnu faralen tun don ɲɔgɔn kan u k'a fɔ a ye ko ni sɔrɔ adamaden b'i to kodɔn kɔnɔ ka na i biri nin ye ko e ka ala don kana ko boli b'a bolo so kɔnɔ a bɛ ka mɔgɔw ni sɛw bɛ na mɔgɔw ni fɛnw bɛ na u b'o la wulu de ye joli kasa mɛn o bolila ka don so kɔnɔ wulu bolila ka don so kɔnɔ o ni a boli tun b'an bon o n'a bɔra cɛ de ni clients sigilen to ka bali ka boli ye wulu bolo kɛnɛma wulu y'a dɔn o tɛ ne ye dɛ o tɛ alimami nɔ ye dɛ wulu de ma se ka tanga da fɛn kan parce que wulu bɛ s'a la o wulu ma tanga da kan wulu donna wulu t'a dɔn foyi don fo dɔrɔn wulu yɛrɛ trompera o hakili joli b'a la o hakili sogo de don o y'a ta o n'a bɔra cɛ bɛ bali min na a ɲɛ bɛ a ka boli la wulu bolo a ye mun kɛ a bolila ka don so kɔnɔ nin lakɛlɛ ne ye maninkala ye kanto ye ne ye san 4 ni kɔ kɛ maninkala
nin kuma ninnu fɔra an fɛ yen dɔw bɛ n'u sigi kɔrɔ karisa i tɛ nin kuma ninnu dabila yan bɛ tan dɛ n ko heyi karamɔgɔkɛ dugukolo kɔ kan ala ko bɛ fɔ dugukolo yɔrɔ bɛɛ la dɛ yan dilan bɛ ala bato de kama wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun ne ma jinɛ ni adamaden dilan dɔ wɛrɛ kama u kan bato kɔ ala ye cidenw ci nin de kama adamadenw b'a fɛ ka sira bila u b'a fɛ ka tigi wɛrɛ ye u yɛrɛ la u bɛna ala ka nɛɛma kan k'a dun u t'a barika da yɔrɔ dɔn a ye taa n ko fɔ u ye cidenw nana nin de la u ka mission ye nin de ye mana ale de donna sisan nin fɛn in tɛ se k'ale kɔlɔsi dɛ ale de b'a kɔlɔsi a donna ka marifa ta ka mugu k'a la ka wulu in kunci ka sɔrɔ ka boli ta k'a ɲɛnen de ye nin ye ko nin y'a fariyalen de ye ka taa fɛ ka taa wulu in ka n'o joli kɛ boli in na ka wulu in fa ka n'o joli k'a la k'a fariyalen de ye nin ye nin bɛɛ ye ka don mɔgɔw n'u hakili cɛ an y'o de fɔ farafinna yan fo an ka segin an kɔfɛ de an ka jɔn ko ala fɔ misidennin tɛ jara dɔ wara ye nka bakɔrɔ b'a dɔn parce que fɛn fila de ɲamitɔ filɛ de ye yan Mali la yan o ye jumɛn ye n t'a fɛ ka to n yɛrɛ tɔgɔ fɔ walahi ni ma dɛsɛ nka fo a k'a faamu o ye ko kɛmɛ ti o kɛmɛ ti de u bɛ ka o ni yan bolisɔn laadakɔrɔ de ɲami ɲɔgɔn na min ye kuranɛ lagosi a kumana a ka kuma mukadima ya dɔn n ko ma kuma in lamɛn wa n m'a lamɛn nka mukadima na n ye min lamɛn k'a tɔ efase firawuna ko kuma b'a da ko firawuna k'u kɔlɔsi o ye sabotage de ye ka ɲɛsin silamɛ ma n'o tɛ o firawuna min filɛ o ye kuranɛ y'a ɲɛfɔ anw ye firawuna kun segira o firawuna segira a kɔ a bɛ to ji la don min na firawuna kun ye ala ka alaya bonya segin ala ma ka kɔn o ɲɛ firawuna yɛrɛ jigi tigɛlen dɛsɛlen musa la alayhi salam a ye soma minnu wele ka bɔ hali yɔrɔ minnu t'a ka mara kɔnɔ ka wele bila diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ a kan bɛ yɔrɔ o yɔrɔ sɔrɔ cɛ dɔ bɔ bɛ n ka yɔrɔ la yan kɔrɔtɛtigi de don soma don a bɛ ka n se dan na a ye na n dɛmɛ o mɔgɔw faralen ɲɔgɔn kan o mɔgɔw faralen ɲɔgɔn kan o ko a i ye faama ye tiɲɛ don nka i y'an wele ko min na nin tɛ ko dennin ye dɛ yali n'an ye sebaaya sɔrɔ i b'an sara wa firawuna ko sara dɔrɔn tɛ bali aw yɛrɛ bɛ kɛ ne masuruna mɔgɔ jɔnjɔnw de ye sara dɔrɔn tɛ dɛ a bɛ kɛ masuruna mɔgɔ jɔnjɔnw de ye kɛra min ye u karila ɲɔgɔn na ninnu y'u ka jinɛ mɔriyaw kɛ fɛn minnu siri bɛ somaya ni sɛtanɛ baaraw la ka kuma yɛlɛmaw kɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ komi a fɔr'u ye de ko ni musa ye bere fili k'o bɛ kɛ sa ye o dɔnniya bɛ maa o maa bolo n'i ye jurukisɛ fili a bɛ kɛ sa ye mɔgɔw ɲɛkɔrɔ n'i ye bere fili a bɛ kɛ sa ye mɔgɔw ɲɛkɔrɔ bɛɛ nana o dɔnniya bɛ maa o maa la a bɛɛ nana u y'a fili min ye ka u ka dabaliw kɛ kuranɛ ala y'a masala bɔ an ye ala yɛrɛ ko k'u nana ni kɔrɔtɛ ye min n'a fanga ka bon kabi o don ko fo musa siranna a n'a ka cidenya ko ala ko kana siran kuranɛ de bɛ nin bɛɛ baro bɔ ko kana siran dɛ e de bɛna sebaaya sɔrɔ dɔwɛrɛ t'i ma i ka bere fili dɔrɔn ninnu ye fɛn o fɛn bɔ a bɛna a bɛɛ kunu musa y'a ka bere fili min kɛ bere ye fɛn ninnu kunu o minnu welela o yɔrɔnin bɛɛ olu tubira la kuranɛ y'a baro bɔ anw ye o yɔrɔnin bɛɛ olu ye jɔnkala fɔ o ko nin ta in ani olu ta tɛ kelen hakika la dafɛn tɛ se ka ɲɛnamaya di dafɛn ma o tɛ se ka kɛ dugukolo kɔ kan e ma ala de bɛ majamu a ko la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu almulk wa lahu alhamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir yuhyi wa yumit الموت والحياة وأفلاي على جنفورلاي سياني نمايا فويا فولا هرانيا يورو ندلك في نيا يورو كو كارسفلا كو جينا موردو كو ما فا كو كونو ولا ما كو فك كانتي كو نمايا ولا ما كو مشاري يلا ما كو كونوني منو بابولا كان سوما دي اي نا تا داما كو كولا كولا بنديدو aba to aka kalande min kantige ko wuli aka na soma de ay ma fo aka ma refa ay ta docteur sula jona aka shudo tagana ay ta docteur sula jona ka ko docteur ka fatuli nkura do dama na psika kunu aka ko ke gajira
attention hatta minnu b'a fɔ k'u bɛ don tasuma na ko tasuma t'u jeni a y'a minɛ a k'a ko a k'a bila a la a b'a jeni sisan a ye fɛn min mun a y'a ko ka bɔ a la a ye fɛn min mun a fari la a y'a ko ka bɔ a la a ye tasuma min mɛnɛ a k'o to yen a yɛrɛ ka tasuma mɛnɛ a k'a don a la a bɛ tɛmɛ sisan an mɛnna ɲɔgɔn kan farafinna yɛrɛ komi mɔgɔw commencera ka keguya o de bɛ ka kɛ musiba ye o de bɛ ka kɛ balawu ye n'o tɛ nani jumɛn bɛ nin na nani kan tɛ nin na koyi an bɛ ka fɛn minnu lagosi fɛn ɲɛnamaw tɛ fɛn dalumaw tɛ dalu t'a la kuranɛ y'o de fɔ ma anzalallahu biha min sultan ko dalu de ma na la minɛ e ko e ma sɔn kuranɛ ka kuma ye e ma sɔn alakira la sallallahu alaihi wasallam e ko ka jamanadenw to e bolo e k'u wele bon an b'u wele kana kɔrɔlen minnu ma a dalu bɛ min asilamɛw ne ye kuma o kuma fɔ o si jaabi ma na o bɛɛ yɛlɛmana ka kɛ nani ye ne ko n ko ni kɔrɔlen ko don ne ye kɔrɔlen caman jate yan ni kura ko don ka kura caman fana jate nka o kuraw si tala ka kɛlɛ farafinna bɛ kura min na k'a ka ɲɛnamaya jɔ n'a ye foyi t'an yɛrɛ bolo yan an ye kura minnu bɔ tubabula ka na an ye kura minnu bɔ arabula ka na arabu ka fɛn wɛrɛw bɛ yan min tɛ silamɛya ye o jɔnni banna o la a ye furakɛli kɛ cogo min bɔ ye ka na jɔnni an ka laada kɔrɔtigi jumɛn ye dɔgɔtɔrɔso kɛlɛ yan dɔgɔtɔrɔso o y'anw ka laada ye nka e laadatigi bi ni muso jiginna n'i ma taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la walima ni tin gɛlɛyara ni tulo gɛlɛya ko e ka laada to ye n'a sara Mali sariya taabolo la i bɛ minɛ k'i datugu wa an y'a ye fana a mɔgɔw ɲɛ ma si fanga fana ma fanga an ka yan fanga b'a la ka mara cogo min o t'anw ka laada kɔrɔ ye nka u ma ɲɛsin fanga ma an ka jamana b'a la ka mara ni kan min ye tubabu kɛ bɛ k'anw mara n'u ka kan ye 100% hali anw ka jamanakuntigi tɛ se k'an yɛrɛ ka kan fɔ laadakɔrɔtigiw bolo o si tɛ baasi ye nka silamɛya dɔrɔn de ye fɛn yeleke ye o de kan ka kɛlɛ wa a kɛlɛkɛla fanba n bɛ min f'i ye ɲɛ b'a la don o ye n ka kuma dɔ tigɛ ka taa nɔrɔ an ka tungafɛtaala minnu bɛ kɔ kan la ne kan t'olu ma maa minnu taara tunga fɛ u taara fɛn ɲini de la an tɛ se k'olu bali k'u t'u da don jamana ko kuma na o ni bi tɛ n t'a dɔn ni hakili la min bɛ min na bi ɲɛ tɛ mɔgɔw bɛ taa fɛn ɲini ka na jamana de jɔ u bɛ taa fɛn ɲini ka n'u faso jɔ ne kan t'olu ma o nka maa minnu filɛ ka nin campagne kɛ réseau bi maa ni mɔgɔ ninnu bila kɛlɛ la sa k'a bɛ a tɔgɔ fɔ ma na ko kamɛti k'a b'a tɔgɔ ma na a bɛɛ y'a mɔgɔ kelenw de ye o mɛnna campagne de la fana maa minnu b'a kɛlɛ la a caman bɛ yen walahi u sigilen tɛ farafinna an b'a dɔn min don parce que nazara dɛsɛra yana de u b'a ko min y'u dɛsɛ yana dɛ silamɛya hakilila in ko de don donc fɛn o fɛn n'o bɛ se ka bila silamɛya senkɔrɔ ka kɛ garan ye silamɛya sen la ka kɛ balan ye silamɛya ma u b'o ko financer u b'o masiri n'o tɛ an ka bolisɔnnaw bɛ yan ka kɔrɔ olu tɛna wajuli yɛrɛ lamɛn jango k'u mago don a la an b'an ta fɔ wajuli la k'a ɲɛ cogo min na n'u yɛrɛ b'u ka manamanakanw fɔ u bɛ diinɛ nɛni u bɛ diinɛ lagosi o tun tɛ fɔ yan cɛ ye san joli kɛ yan a bɛ sɔli kɛ wulu kunkolo ka arajo so la yan jɔnni kuma na a bɛ silamɛya ka fɛnbaw ta a b'u lagosi jɔnni kuma na o ma kɛ Mali la yan fo Ala y'a labila don min na k'a mago sa n'u taara a minɛ a ka so ka taa don kaso la wa hali sisan o mɔgɔw bɛ yen a mɔgɔw bɛ yen ni e de t'a mɛn i t'a mɛn mana a ye Ala fo han ni Ala y'i kan da k'i kɛ silamɛ ye k'i kɛ mumini ye ka i bila tawhidu dungew cɛ la Ala fo i k'a tanu i k'a waleɲuman dɔn awa an ye aya minnu sugandi bi ka an ni lafiya n'a ye o ye jumɛn ye a aya fɔlɔ Ala yɛrɛ de bɛ kɛ k'a yɛrɛ kun majamu a ko ale de ye masa ye خلق السماوات بغير عمد ترونها ikun jabani ka kabakolo filɛ k'ale kabakolo bili 7 sogolo بغير عمد duloma foyi t'a kɔrɔ tarawunaha
awere nye bosole bola o kena kangwe ko kaba kolo bili wolo vlaye ale ala noy badi'u as-samawati wal ard fatir as-samawati wal ard ko kaba kolo bili wolo vlaye o ale ala ka shukulule bi ghairi amadin tarawnaha ko awere nye ba la nyon zanve kata ko wa atemingalama lomata la de كيلي وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم كو على دي كلو بلبل منهم فلي كو على الله تعالى دي يولو كرو دوغو كلو لا أن تميد بكم دوغو كلو كنن لما ني أو الله أكبر كو على كهنا أنا أيبو يمين عدم دي ko ode atwale kulu ke dugukolo la nyebe kulu mununa dugukolo ko ko de be dugukolo stabiliser ka paski ni ambe dugukolo ko ka te yere ate trampoline ate lama na dugukolo baski ala ko kwale wo sababu do kulu ay kulu munun kala wabatha fiha min kulli dabba ko ka soroka ngene ma fe façon be do sari dugukolo ko ka batha ode ka yereke ni je kungo baw ni alni masa kono ni yalla je documentaire la bi ala eno yake mo wi ni kungo baw to wumana yala ka avion taka kungo baw filmer ni kungo kono fle yere bay kungo fe sarimbe kata wa ni mbede baw ngablala tafsiru kala kuti ko ni fe yene ma fe on fe ndlale fle kabla du kolo koka ala ya bedla adama de kam mata'al lakum ولأنعامكم فين فلي أبيبا عندك بلالا أوا فأنبتنا فيها من كل زوج كريم وأنزلنا من السماء ماء جيجي كبوكا كلها كسرك فلني كني أجي من كل زوج كريم نونا يا نيوما كيلينجلي بدولا ويفلن فيهم فلن فيهم يوم بدو كلو كوكا جري دي يوم بدو كلو كوكا ni yala la ba donc jiride dati ga jabana tay jiride umbe falen fen chen mombe falen fen umbe era ta fe ko binye koro wa ala kabare wa anzalna min as-samaa'i maa'a fa anbatna fiha min kulli zawjin karim ko ay jigini ke ka bokka ba kulula jila ka faleni ke ni o jinye du kulula nona ya nyuma bedola ala yin gmanu fo mige ako هذا خلق الله وني على فن للوني هذا فمن فلفل خلق الله وني على للوني الله أكبر لا إله إلا الله أفولي شايكوي نتكمو بس نبي بسنا على كنا من كفراتكوكا أكوني على كدللهم فأروني ماذا خلق الذين من دونه أيجرنا ده أبي فهمون نقول بتو ده على تنانا أيو كدلل جرنا تا ويمون لا أبي فهمون ويل على تنانا أيجرنا ويمون لا دغ كولو كوكا أيو بلو نجرنا أيو كدلل جرنا بل هم مخلوقون ولو يريد دافعون ليكم أو تشوفوا لا حول لكم ولا قوة وتسيكا فويكي ما يندرون ديو نافورا نفين تسيكا فنجي إكا كيكا فنجي درون ودي دلوي ما منا تشيدي ونوكا مغويو كالونسكيا كافوكو تاتي تشيه على بموجزة دي دوما على يكابكو دي دوما وبميجرا ميبا جرا كو جونغو على يوچي أني كا جرا كو على ميوچي جونغو على سيبه او على abi femunu be bato ala tanana ni koko fe seto fenwi ni koko la fulelu olu bato bawo de be keleke nga fennu reta do min fora wallahi ni aw mawni bolu bla nyona bolu ma don ko yin fen fu qur'an inde fo ko be femunu wele ko aw te mingalama ko utambe koy
abe femunu wele ala tanana qur'ane de be gani fo kuta me koy ko wa halina ala e meni ke ula katlo duma komi menye meni gindo di aw ma chukomina kadaka meni ya ala ka fendile nde koy tlo furate meni wajibi ya de tlo fura flabe dobolo komi ta tlo ka buita ere nga tlo gere do ate meni ke ako abike ga femunu wele na ala tanana utlo ta ala koy ako halina ya ulame ala halu ya me utseka jabi impe ala kuma kaundi e kuma jumein qur'ane kala ne bina dabla kuma jumein qur'ane koro foli bina dabla non mali maso niveau là amma suru yawla wa o here keto te dugu kolo koka beki lafiya no ni dine qur'ane be sega balika kala to jamana ubbe na sorulu e qur'ane kala interdu ko jamana kamena asete mayo ngodu kulin ko kana ya ala de tay يفعل ما يشاء ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن wo ni kibe kuma yere kibe ala to éviter magar ko dan e ka korobo bani ni kibe kuma do nyefo kibe ala to éviter ita fe ka ala to fo to halika koroya ko mi santa ko ni atode de ma do to be ka ke chugumi so ka fo ko ngala ngobe fo ya ka koro bamanan tleba tan flala ngala be fo ngala e joni ngoy ngo ala de kodo est-ce que on re ma min fam bi fem fla de be ga nyami folo flanga fo ya rekunte ko ala te yede folo flanga fo ya qur'ana ya masala bo ayin hali boli munu ngum blambe al kaaba kono a boli tugo ko di ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila allahi zulfa ma na'buduhum إلا ليقربونا إلى الله زلفا كو أنت نومبتو دورة كما ده وكان سمي على لا تام ما فوقو على ودو ده أو ما فوقو بسيكا فويك وي فلو منو يري بولي بلال كابكو وكنت نومبتو كو على ودو ده أم بو بتو كافوكو يري بسيكا كي أم تاتو يده هل ناي على يتوغو ويلو لا نغا أم بولو وبانسرو يا على قرة ليلي لا إتسيكا شو ماني ما فندو إناتي o de nga famille olu tayra mafsaya bitay abe fla nga foye nga olu tafsaya bitay biere mo ba fe ka ala to éviter o koni bon ne bolo to wati jango yo wallahi mo qoroba ka ba ala la o to wati jango yi ma qoroba ka kafriya ite mala wati jango te de ngali na ala la halati me ibina ngunani ala to o ba soro setrota madilika cheka barubiya ko chek me suraka jamana na kwa te ala tofu fuka ta le sa kwa ta ala tofu ale ba manade ko fuka ta sa kwa ta ala tofu ai shi soro kuma mina abina sa da kafiri ka sa ya ka gele duna saya bana nam ya bana gelera yano e bana do be no yimina ni dara era do wuli to tew yere o donde o zonna annahu al firaq era donc ite bon nanizi adala ku ko kari ko ala tofo tubi siga alama ako ne kari nda fofi umana ala tofo ay chugo ako abada kwata agona gelera ayre dalin nguna na ayre ma fo khobli ayre ko ya maulana o suraka ba ala do wele ko ya maulana ayo fo ko ko kari ala to fo ko ma vita ala to fo ko ko ale fo suraka ka dila opana ya ala to fo kana hal ma munu to ko munu ala to kerefe ka fo ko non ko kulu ko ndambala ko force do bey mimbe force be kuna e shinkima na sa o ya ala de munu be to wa philosophie do ya fo ka soro ma do dinena philosophie do yuski ko akili jagabo ça dit akili sanuma tigation ko tigite ni ko nuna o tiga geo bon ni ekosan ma do be o mi ma chambe stranka fo ngati nye fo fe do ka fo ika famu mimbi akili la ko ala ba don ala kira ikma info sallallahu alaihi wasallam nango ala de fe bedla fe tigibe fe bela ibe
naloma do bini kando okman no do ala red subhana kira yo fayu ako shaytanati wuli aba fawi joni la ala ko fabina ayini nga ko joni ala red la ila rabbikal muntaha ala tedlalayo dande alay huwa al khaliq wa ghayruhu makhluq ni tara chugo fo dando de ka ye note ni e a forcer ko dlaba ka ye ala la dlaba bina yini o fananawo dande alay ale de tedlalayo fo ale de mako wajibul wujud azaliyun abadiyun sarmadiyun ate fo ala kola kwa damne na kuma jumai ate fo ala kola kwa kera kuma jumai inye be fon fena o be bora ale de kasila ale de abedla wa ala ilaydu min tawni aye kuma min fon qur'an kono iba bengalo diga o tengalo diga kwani min zetle ko fodi كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أسلام جوني سراكني آية سبكين فلو أمينغو على كوتشين أمينغو على تي جوني يني آية سبا جوني سراكا كينيا كابي جيدرا فوبي كافري يرا تشوغو تشوغو يبانا على لا تشوغو تشوغو إي بي وصوني فراونا ميبي كا على نغار لابو ومسيغاني آية ننون كينيا aya folo kodi ako ne de ablay ni mi ngon ma soma na kadiye soma na madie bananga mena tlaka sigidi ni tiente kana songa sigide kullu nafs ko ni kilingile be dha'iqatul maut abebina sayana na kilingile asuralaka allah rako barobu kofi adana madite sayafe tugo mi mpora hakilla do binawo bulia أكو إن الموت الذي تفرون منه كو سيمي نابك قبولي أني فإنه ملاقيكم أباكم بدي كبي منا ولد رأي قدنا جينا يشين بالله ردما دقو جاوجا يبسروا يا إكبروا لك تافه ni do ko nzira ka ba bana bice ka ta fura kelkero la ishu bisik foyti foy nyala ni wati dafar asabana mamun ngera fama bawye yali lubse ku yera koloshika bwama wa lubse ga datu ko melekal mautu nyewa ako aina ma takunu amana ke yoro yudrikumul maut ko sayaba suray walaw kuntum fi burujin mushayyada halna karanga ku go jongofe wal halna yala lak ba kulu dolu saf dunini aya sabaken mamun ko ala ko te che ubse ga tafsiru jmeindi awma sayakula ubse ga tafsiru jmeindi ama nyena ma yakula nye foli jumɛn b'u bolo adamaden dilan kun na nye foli jumɛn b'u bolo maaw tɔɲɔni min bɛ yen bi o bɛna ɲɛnabɔ cogo di olu ka diinɛ kan olu ka hakilila kan ala hinɛ na ana de a ye cidenw ci n'o tɛ adamaden hakilima bɛɛ tun kan k'i sigi k'i yɛrɛ ɲininka ne ko ne bi yan kun jumɛn in na adamaden tun kan k'o ɲininkali kɛ a yɛrɛ la o bi fitratihi salima ni hakili yɛrɛ ka sanu ni fati la i tɛ lagalagatɔ ye ka ere ni sigi ki ka adamadenya laje ki balo chugo laje ki balo yoro laje ka kaba kolo fle ka dugu kolo fle hal ni nabi manga kibaru kumanna ema ere kunzigile kangi yere yininga joni ene blaya ay blaya kunjumena hakli kunganga adamade blaka ayere yininga wala ga ala de hinana ana ka shinga chide blaka na doron ko nyefo ay ka wayu jigi chido nga ka fa awa ne ablay ni de kama wa ne de ablay ala ko kale de ablay e mi ngoko e madda ala la kuma e ka fa insa ke joni ablay e mana me shukoro o tu tale yanu luka saku ne ko ni mo min ni madda dine kula saya ko fe se ga baro jumay mbola
kata fara shukoro ka mini ka fara ka we lahara ko kuma disa ni adama de nyena maya wore ko ni nyena maya wore hakilay mo wala dron o da to fo ko dina de tiena srafe aslu e dina ko de ko dina de tiena srafe dina tiena kuma mun no de na ni hakilla nunu o da to nyena maya wore be adama de fam babbe hakilla halati ala batu o de ne balankele an arwahula ati yanda mateo hal tara shin wa jamana ni fonka do ka bato hala fogo munum bi nyine bato ku ba fode ku ka ni korow ku ka mo korom nun sara kulu ni de bina do nyinen nun o kore ko adama de fam balli man yaledo ko laalla nyene ma wore de be minini ni nyene ma yite kidi o qur'ane de o nyefo ay bi tafsil ka nyefo ka pere latike بعد هذه الحياة نينما ينكوفي نينبي أبو بونا أبتانا كنوا بسي شاكايا أبي داني يرينا فريق في الجنة وفريق في السعير قرآن ينيدي فو أي كنغبو على ما منو بكي مغولكو قدوا على لبي قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين أين ناكد اللويه كلكم من آدم وآدم من تراب الإنسان بالطبع مدني آدم دوم ببلوني يويدي آدم دوم مغوبين ينوفي اسكي عون يربا لك ولي من دفر فينا يبي فلو أنان كولوش أفراتيكا بولي أوي شياج مني قواب بلو أكلنا كما قلت جو شيا ولا إيه فرافينا بتانيه في أتكتان ده فرافينا بتانيه في نتاكي جوي ده أتكتان parce que amena kuma do be ni osuma me adama de no o konnu de wolo to flea ka anga tanye fe bali a ombe ko ke fade ya ani mo che no ama sola de faraf yani kana on kele ko slabaya yani kana angele ko ay karunga fini do anya keta u ka fe mi mambulo e ka dodla kana na dro min kan ka temoka ka la je namba na ulai ka soro ka fo kan bana yere dina ko dorontew go qur'ana yo fo hali kiran nane ni islamay nyo de fo kiran nane ni islamay arabu yere kumbana were usizi ni mfako kile indika ma alfaina alayhi abaana uko nya fa usoro minga on de boka ufana ka dalu ku fawde abana bo nyim fa soro ninga o damatika ke dalu abada hakili mashiro Enfin, on bak manabi, il fata mimbla kacha 80%. Koera ou la kogne. Il fata mimbla koera ou la akacha 80%. Nga anye bala dine ko kele nama de bala kata no islamay. O islamay korote dore jonka adlaba ala donka kulo alaika ala bato abana. Arabu yete ante arabu bato ibi keslame fugati isa imase arabu jamana ka ina arabu te nyondo ini ibi alaka ka bato ibi kal dina so ante ke arabu bato ani arabu be damaka kala ulu yere kuma so ala annana kira nana ulu yere kuma so ndo unana ye kena wa ufana ni kuma inde fo adam nana ko kira bulu nende parce que ifa soro mina ni mo ko ko do maliye ukmen makile inde fo ko arkira ko bala kulu neni ko ku ka tabulu nalumaya shendola yere toroba do nani jokira ma ko ne ko e de kafsa wa tara abdul muttalib de kafsa alkira makuma ako e de kafsa wa tari abdullah de kafsa o kira fa na moke ko kuma na ni man fsa uluye anulu jera ka lata ni uzabato nyon fe kuma munun flesena kuma kurawte o kuma kurawde do wende ningele inde fo alakira sallallahu alaihi wasallam utaraka moke na faujati min bani hashim kone ko ede kafsa wa ulude kafsa kira makuma ko don kama ente kira kafsa du golo ko kama beyo na kada wa fo kone kafsu wike nga ni ifatara to ko ma imo ke tarato ko ma ko dona ka fo yele kafsa uluya kira mojabi amakuma
ko kuma na ni imam saulu ye anulu jera kan mboli nunu soya atanga dome fura kirama sallallahu alayhi wa alihi wasallam mana ala ko akone munun la o fleni yada dama de jetira awere jeme dore dama mina ni qur'ane dama so ay baba dama do defo ko ni ala ka dilalewi abe femun nga ku wele ala tanana aya jirana uye mun la du ko lokoka wallahi fa islam ya kele do de ni islam min ba fa mi ka fam ni ta fa mi ka fam islam ya kele 100% do farafinya demete farafinya te ni farafinya do e ka na bani naya amena farafinya fe on jiri la sa min te bolution naya farafinya ko te am gore to te farafinya refe mamun ben nabi ubi fe indila jado fanda bi ni ga do mali hakilla abiya fama da ambe amalen kiloya se fanda de ba fe ga don hakilla ni nana ni fe ni warda ka amalen be sonda illa man rahim Allah problème yo dorondi mamun be kelela soni no fe nasro soni fon ne ko bolu wera de biduminikia ro bolu tu duminikeo bolu tu shenyimi uti badu bolu tu fendu jiri jala de do anga nganjiri ko mago de nyal wa jiri nyina ma be jiri la kuma jme ni seba na jiri kenena madu jiri be wasona ka jiri kenaya de nga a jiri kenena ma etara jile ta kama ere masika ebali labse ki bali atafe ka tike ka gedo jala yo jiri kenata tike li feo esera ka tike wa soro ima ala soro folo ala tibulu folo iba ala yini sira de kansa ibala kiga biniga ala dila ni kuma nun ne be misali adu kuma hikma kuma dudu ikafa ikasigi haklima ima ibrahim alayhi salam domina ayi nunga bolu jeni ba bolu kari ayuka bolu kari utali ka dugu foro bayana jela ka toto boli bakele ka jele dlo kana qur'ana be ka baro unana boli bekarle do jele be kelengana baba jele be baba kana uko ni jon noy est-ce que nous ba don nous ere damba la tiki ko boli billama ko absika fenge tieni kera jele be kelengana ubi mayini ga automatiquement kumba don ko jele flev mingana ko de nodo nga uye adangania bu were yoro ko u dote ni ngedola ni mfanga te boli dola ka ke dola بس وياك بعدي من فعل هذا بآلهتنا جوني نغاونغا علولا ko kamale do bia o tanga fen nu fede angon bi mimme o dakuma be o ni fen nu lago shindi ku ba fo kamale ma ko ibrahim andama kalama ko o de ale konte yuma fo fen nu ayo la jede o ibrahim wele kana o ko ibrahim ay de ni nge ko ibrahim ko ayi ko kumbabain ndi yake ko numa dala kuka inga kuka bolu wera inga qur'an be yani mbefo ko o yoro ina mo ngunu wera umalo yara u hakli sigiru yera ma ko cherere la on yera kundo no ka fo ambe bali ku be fenga ka batu fengera hali atika dandiga hala atika foni akana siga balika keshin atika hala nyefwan qur'an ye kuma min fo abuko mu yere jalaki wakili kunzigira ngae bo fie shetana bo faka chade oroni be shetana ko gora dowla lu hey ibrahim ay ba doni fen nunte kuma ka koroko yi anga chie do fo nyoy e a don ko nunti kuma jaman bi min fo ya ka bolu demede aka bolu deme aka bolu tajuru sara eta ba no ko nunti kuma donc kuma masala yi shetane snaka do shuka bla yo tunuka bu note ni ndo nganga ku betu bidu nga uma tu bide we fela dment ke okofe ku be ibrahima jin ka bulu kama o ko kunjera mina qur'ane o nyef oninda ma de bela ka fo ko femu ndo ata nyaayere jango kuma koro de yoyi abe femu wele ala tanana fenu tsiga toro nyoni ka bo uyerema jango ka nyoni ka bo ema fen nun tsiga here sama ka suwere ma nata wira pi shew yinu wira yo we de she yini kana
ede bayini kana ede mishini kana nete e ka asigi doron ka to da ko boli ale de kunga nga sagaw yini kana fere ka dosorafe ale de kunga nga mishu yini kana fere ka dosorafe nga ede ba ale sigi ka tla ka yala ka fen yini kana ka mo convaincu kana ni fen ye kana dama wala sa eto kana di ema ale to la ko yenda madi mana hakli ko don sra ani famu sra abada o ti son adama de kan nagashi ka jashi fenware mini ala tekili wallahi ali ala ci de munun ci ama ala ma fo kangu yere batu ay ci de unti batu de ala kreyo kangarda akula yustaghathu bi wa inma yustaghathu billah akutlu mageni tikeni ne muhammadu de tlu mageni tikenfe abeka ala de fe isa alayhi salam qur'ana ya barobo isa ko aka mo ma ko ala de ne may ayru madu an be ka je ka batu ala yo defone ba cide man na ko kulu batu da cide nana ka ala de ko fan ya an je ka ala batu ka ala ya bonya sigi alama o de to ko tawhidu o de to ko al iman o de ala kilibandiya o de ala danaya mana kun kabu kun asigimbe ka balo mo ko to wala de ka wani mɔgɔ min fana y'a faamu ko parce que o kumaw fana b'u da ko silamɛya n'i y'a ye an bɛ silamɛya nɔfɛ kɛlɛ kɛ ko komi b'a silamɛ ɲɛmɔgɔw de bɛ balo ni silamɛya ye a ye t'o fɔ silamɛ ɲɛmɔgɔw ye minnu bɛ kɛ ka silamɛ ɲɛmɔgɔya yɛlɛma ka kɛ wari ɲini ye a ye t'o f'ulu ye an ka foyi t'o la anw ka foyi t'o la anw ye silamɛ ye hali n'an tɛ kɔkɔrɔ sɔrɔ a la insha allahu ta'ala an tɛ silamɛya la wariko kama yan parce que mɔgɔ maliyɛn yɛrɛ hakili la bi diɲɛ yɛrɛ n y'o de fɔ n bɛ segin a kan fantanya bɛ n'i ka dɔn hakili la an y'an danbe feere an y'an ka diinɛ feere anw y'an ka fɛn bɛɛ feere wa problème yɛrɛ yɛrɛ ye min ye min y'a to ni mɔgɔ ninnu ja bɛ gɛlɛya jamana kɔnɔ ne b'a dɔn an ka kadiriba caman de bɛ yen u ye tubabukalan kɛ ka janfa nka hakili ma labɔli kɛ dɛ olu de ye ninnu ka client an b'a dɔn yan soma ba fɛn o fɛn n'a ye problème sɔrɔ a ka ca la n tɛ bi dɔn waati tɛmɛnenw na soma ba fɛn o fɛn ye problème sɔrɔ i bɛ n'i ma ministre dɔ ka coup de téléphone sɔrɔ i bɛ directeur ba dɔ ka coup de téléphone sɔrɔ u bɛ sin k'a bila ten hali bilakuntiya la n'o tɛ caman minɛna ko caman na yɛrɛ a dɔw minɛna maafaw la yan dɔw minɛna walidenw violeli la yan dɔw minɛna drogue ko affaire ni fɛnw na yan nka n'u minɛna dɔrɔn i b'a ye coup de téléphone bɛ bɔ fan bɛɛ. jamana kadiri baw parce que kulu bita baraka bulu ay sege alama isma alala wa tawakkal ala al hajj alladhi la yamut isma nyinama min tisa ni isma ika soma kala ni ka soma ke saradu ni isma ika dozo kala na saradu ni isma ika mor kala na saradu wa tawakkal ala al hajj alladhi la yamut وعلى الله فليتوكل المتوكلون وعلى الله فليتوكل المؤمنون قرآن يمين فو أي ويندي نندي فولي ماندي مغوي أبتا سمي مغوبنونا كتوكا تاور دوما أمو منان دي إيري مانا مغوي كاكل دوكا أنغال لدلا فيني كورو دوندرو في بسراني اسكي ويرا تشكا يادما دي لا فرجاو فلنايو يا في ibi boli ka ti toro ka inu se ka gere nyona nga on ye chugo fa ka fode ko yi chugo don nuna de nunu mai de nunu ye karun ye de e mugera adama de tika bla ala place law hal ni o kojugu ke sebe ni ebo ke itema ite manumai hal lo asura ala e kojugu keli sedima kwa ake chugo yere bi daga ni o de kera yanga sababu ye mo ka dangari mo la ite jati adamaden ɲɛnama fɛ jango tiɲɛ yɛrɛ tɛ sɛbɛ ko wɛrɛ tɛ bi anw bila la yan ni nin ko n'a kun b'anw nafa yan san b'a sɔrɔ anw ye bɛɛ da nka ne bɛ kabakoya faamaw a hakili ka segin a ma maa minnu bɛ ka nin ko ninnu sinsin ji jukɔrɔ n'u ka nafolo ye a bɛ ala kɛlɛ de la dɛ maa o maa i bɛ filankafoya kan k'a sinsin ji jukɔrɔ k'aw de y'u ka clients ye aw de bɛ miliyɔn d'u ma aw de bɛ VW sanga d'u ma aw de bɛ fɛnbaw k'u ye aw de b'u kɔkɔrɔ ne dabali de banna quoi yɛrɛ maa min
e tambiyere kalfa la ko abi deme nga enye bala lere tsiga fo nyene bayre ni e ka warte a balo tugo tinye ni problème ya sora be de wele telephone na nga ona tabbe asira ka e hakili mara ko ale de psike magodla ale de psika bla ala ya place la e je dungodo nani nimba façon yi je dungodo nani ni saka façon yi je dungodo nani ni misi façon yi alu babe jamana ka donc mo dodila ka lettre black na dinema ya lettre ka sebe ko kuma ko ne ka suru président ko ngo black ta di président ko jamana saraka ko misi hake do ni fe ngo est-ce que aka kele ngo mayeni ma don te kele ngo mona min bena we ntse kila sorode kuma be wa fe on fo amena ndela ya be jamana kuntugu black bolison saraka bo jamana betola ko de angala da koro ni jamana fama mo go be saraka bola ute fanda on roda ku kana ute mamunu tukana songo tubolo nu be faka saraka bo jamana ku kana kana ni malo eri morku ye bisiri dawla bina mo go yisla na ba faka saraka bo ka ko jamana alaka jamana lafiya an ta fa saraka ida sadaqat inma sadaqatu lil fuqara sadaqati bi di fanda on de sabato lima o bo din nige to yinan sa sur trouble wolo flande nyaawo ba bi ko non donde jon ba abdi jonuma munu ya fotea wajie bala katata ndede hali expert munu fana be jie kono na foro ko kariye ni mutakhassis comme kuma nun kono ka dun wati taraka c'est arama de res fam basigi bengalo de kapi pour que anga balo nyona hali to bula kuma do ba to bu singa kibaru do cari jie kono ti wa soro wardo de blade ko kama o wari tsiga bo faka foka problem bi ba no nale o ko bo ko ale de o khabiru ale de o kalanke ga sa dana ale be kibaru mbo ka fili na bo ka fili ko ninganga keta bana o ba to wari dollar milliard min dale do makaba kala parce que to bu jamana bang nu were bla ala de place la o lu bolo jien ka sécurité abulu de bolo jien ka kene abulu de bolo jien ka basiki abulu de bolo nga ashidu masika nyana bo bulu masika alu were ta nyana bo jango jien beta mana wari nu pour que adama de ka wari ka bo ate bo banza abu woni kamunu en fleur o nyongo shi kan de la note ni dalu jonjo be ni ko nuna sandan zoro tanko e anga jamana tla fla minena ya ka ni ko to ambulo ya folo ambe ko donc mamina uba fo ko mado be kwa ka kelete ku hali jamana na jango dugu bo ko kari ko dalu ba bolo ko ka abe dide bla dugu la abe dugu chiro ni gele bo ko kari ko ni na karla nyona ko abe tumudu nyena mala nga bitabe tugodi akara dibi anga jamana anga wati temena ya wati do temena ya jamana jumai kuma msana nga jamana ya ayre bak mba ko tili la je dungudo ko ni jamana la saba ko flam minene do ana o flam minena ka anga ni ndoni banu nto mini minena ko to mi mamunu bisika shuala ko ke mamunu bisiki kutke yoro janfe mamunu bisiki mago sa yoro ngere ne ko muna mago nye doni te farafina bolo de fo mago sa doni ma beto abu ga mago nye fe on de black na dauma angun be mago sa ko kuma dama dila hal alans la me dama ni yonche ute fo ile mago sa ko kuma ko ni soro mbi ketan ibi to duguma ka sanvela ni ngali ke ibi to sono ka ken ne ko muna te mago nye doni ka ire di muna te here doni samaka sire maka samaka se mo mai wa adama do mi nyon na fadi anga farafina doni bede kembe to bu be recherche la dongo do marfa kura do la we bom kaka dla ku yere sécuriser ka commandement black na on kaya on debe ka nyon convaincu ko anga segi kata jiri kuru bato ko niya nga ko tiena ko anyo de tabla la ilaha illa allah chere la ne bulu makala ne koni hal ni makeslamé o ya o ko re ay kran hafi dinan ta anti marfa joy la anti muru joy la kika keslamé na kadiye keslamé na mandiye biere nga kalamba kama wele kana boli soma mo mu e to bula ke ma mu be jien kalama bi ni wulu ye ku be na boli sonta parce que do retew
ninnu tɛ boli kɔ dɛ ninnu b'a fɛ ka boli sɔnnaw de k'u kɛ allié olu la parce que taabolo n'a bɛna Mali la yan a b'a lajɛ ani min ka surun a bi i kolokolo la a tɔgɔ ye di minnu bɛ sahabaw nɛni u nana u ye jateminɛ u ni minnu bɛ se ka baara kɛ u y'u kolokolo olu la minnu nana k'a fɔ ko ciden wɛrɛ bɛ na olu y'a lajɛ u ni minnu bɛ se ka baara kɛ u y'u kolokolo olu la ninnu fana natɔ ko kɛmɛ tɛ wa n'a dɔ jumɛn olu fana y'a lajɛ ani minnu ka surun o ye minnu bɛ a tɔgɔ ye di boli sɔn na ka kɔrɔ an n'olu de ka surun n'o tɛ e bɛ tubabula ye e bɛ se ka farafinya ko kɛlɛ fɔ yan o tuma an ka filɛ ka kunu dɛ an ka kunu an k'an ka silamɛya kɛ an sɛbɛ la 95% musulman a ka tawhidu minɛ ka ɲɛ o de ye silamɛya ni ye n'a ɲɛna ko in tɔ bɛɛ bɛ dilan sisan ni ala sɔnna a ma ale de ye terrain kunkolo ye ala ka kerebandiya de ye terrain kunkolo ye e responsabilité tɔ maa min tan bɛ ka bila ke directeur kuturu ministère kuturu tale k'a kalifa mɔgɔ la o de hakili bɛ datugu f'a bɛna ka n'i bugu jirikuru kɔrɔ ko ka jirikuru sɔn ko k'ale mago ɲɛ ko ka jirikuru sɔn ko k'ale kɔlɔsi an jigi bɛ da ninnu kan k'u bɛna taa ni jamana yɔrɔ jumɛn i tɔgɔ ma fɔ yan dɛ ni i b'a la n kan b'i ma n'i t'a la tɔn ka taa n ci fɛ nka ne kɔni b'a dɔn a kadiri caman de bɛ jamana in kɛ a caman u yɛrɛ b'o de fɔ ko somaw de ta ka teli u yɛrɛ b'o de fɔ ko somaw de ta ka teli ko bolitigiw de ta ka teli n'u bɛ kɛlɛ la ko bolitigiw de ta ka teli n'u b'u mago nɔfɛ bolitigiw de ta ka teli n'i b'a fɛ i ka nɔmɛ k'olu de ta ka teli n'a ka teli o y'aw ka faamuya ye dɛ sɛtanɛ kɛmɛ ka min masira a ɲɛ kɔrɔ n'o tɛ an kɔni ɲɛ t'a la k'a ka teli an kɔni ɲɛ bɛ min na cogo tɛ yen dɛ parce que jamana bɛɛ dafirila yan jamana 7 somaw n'a donsow welela kana fara ɲɔgɔn kan et puis an bɛ ka fɛn fila ɲaami ɲɔgɔn na jamana in kan olu tɛ kelen ye dɛ nka komi u yɛrɛ de fana y'a ɲaami donsoya ye sogofa dɔrɔn de ye sogofa dɔrɔn silamɛya bɛ donsoya min reconnu o ye sogofa ye ni boliko donna na i bɛ fɛn fila de la sisan i ye donso ye nka en même temps i ye bolisɔnna ye i ni yɔrɔ bɛ bolisɔn kumaw la nka n'o tɛ maa bɛ se ka kɛ chasseur ye ka kɛ donso ye i bɛ kungo kɔnɔ i bɛ ayatul kursi kalan k'i yɛrɛ tanga i bɛ kuranɛ ayaw kalan n'i bɛ si yɔrɔ min na kungo kɔnɔ a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq i b'olu fɔ wa i t'a sɔrɔ a dɔw bɛ yen fana u bɛ jiri furakɛliw dɔn u bɛ jiriw nafa dɔn u bɛ furakɛli kɛcogo dɔn u bɛ banaw furakɛ o y'a dama ko ye sariya t'o bali nka k'a faridaya tant que i ye donso ye dɔrɔn boli b'i bolo karamɔgɔkɛ boli kɔni bɛ fan o fan anw kan bi ma dɛ bolisɔn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka nin kuma in kan b'a ma wa jamais silamɛya ni bolisɔn tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan wa an k'a faamu ko maa min wulila ka na bolisɔn na yɔrɔ hali ni dimɔgɔ de nana a yɔrɔ k'a k'o fa a la e ni min sigilen bɛ boli kun a bɛɛ ka kan ala yɔrɔ a bɛɛ ye musiriku ye a fila bɛɛ tɔgɔ ye ko filan ka fɔ wa ala ye jurumu kelen min t'a tɔgɔ ma k'a ta yafa jɔn si ye daraja bonyana cogo o cogo o ye filan ka fɔya de fara cogo foyi t'a ni silamɛya la ɲɔgɔn kan i ɲɛ b'an na an bɛ kɛ ka fɛn o fɛn fɔ a la kuranɛ ye fɛn fɔ a la min ka jugu n'o bɛɛ ye o kuma dɔw la an bɛ ɲɔgɔn musala ka ɲɔgɔn nege de walasa ka mɔgɔw wele ka na tuubi ma n'o tɛ kuma fila tɛ yen o a ye na ni dalilu ye kɛ min b'a jira k'a fɔ k'an kan ka bolisɔn a ye nana dalilu ka ala ka nɛɛma kɛ ka ala tana barika da misi ninnu saga ninnu ba ninnu nka u tɔgɔ sura dɔ tun bɛ kuranɛ kɔnɔ min tɔgɔ dan b'u la de ko suratul an'am ko nɛɛmabaganw sura suratul an'am nɛɛmabaganw sura ala ye bagan ninnu dilan ka di an ma de an k'an yɛrɛ nɛɛma n'a ye lahiyaw bɛ k'a la hiji hadayaw bɛ bɔ a la denkundi sagaw bɛ bɔ a la o de y'a kɛcogo ye n ko Seydina Ali nana ni hadisa dɔ ye a kuma ko kira ye kuma 4 fɔ ale Seydina Ali de ye hadisa in lakale a bɛ Muslim kɔnɔ hadisa in na kuma kelen b'a la an b'o ta a ko ala ye maa danga maa min ye kantigɛli kɛ ala tala ye wa ala kira ka kuma de jɔnni y'a lase Seydina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa sallallahu ala nabiyyina sallam Seydina Ali de kuma a y'a kuma 4 de bɛ hadisa in kɔnɔ a b'a la ko ala ye maa danga maa min ye kantigɛli kɛ ala tala ye bon an bɛ nin komisɛni ninnu na a mɛnna bɛ mɔgɔw ɲɛna ko dɔw hakili la ko ni ko a ti daga bon o b'a sɔrɔ ninnu ye nin taabolo mɔgɔw de ye n'o tɛ baasi tɛ nin na a bɛ tan taabolo ko tɛ sɔnnikɛ la dɛ
silamɛ taabolo tɛ yen min bɛ sɔnni kɛ daga dɛ ka kantigɛli kɛ fɛn wɛrɛ ye n ko silamɛ taabolo tɛ dugukolo kɔ ka dalilu bɛ min bolo subuha t'ale la iskalu t'a la ikhtilafu t'a la an bɛ kɛ ka ɲɔgɔn wele ka na o min ma silamɛw kana segin a ma dɛ a silamɛw silamɛya tɛ arabuya ye silamɛya tɛ walifɛn ye silamɛya y'an bɛɛ de ta ye komi ala de y'an bɛɛ dilan cogo min na n ko kira kɛtɔ ka musirikuya bonya fɔ n k'a ko de ko an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka ko ka tana kɛ ala la ka sina kɛ ala la ka sɔrɔ ale de y'i dilan a kelen ala kelen de ye dilanlikɛla ye kumana ala kelen de ni batoli ka kan أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أسلام واتي سبكرو كورونا أمي كمان نغايا آيات بين يالا دمر جرانا واتي بنا كمدو درس ورا تامبولا يعني واتي نونا توحيدكو توحيدوني فلانغا فويا نا كولولو توحيدنا نفاو ولو دي بامبولا يا تليف لايلا ني على سونابا امبو دي كايا ني على سونابا انا لوكمانا كوي مي فو انيو او كونتيغي او be papier kono nga wati sebakoro corona be kuma surunya lukma krim folo de do farali alaka da to lukmana ala ya tanu ka hikma dama keto ka de waju ako ya bunay la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim akunde kana fen fara alaka de akui ka do farali alaka ako e to e mi ngabunde to ni koroy de arkan az-zulmu de koroy ni fe bo atugula ka ke tukure koroy de amatli ako ke tugo matli ko mana ko jinga ni dade flanga fuye jinga ko dade flanga fuye ala ta fede ngo ala ko kira yere sallallahu alaihi wasallam ako ni do fara alaka muhammadu yere sallallahu alaihi wa sallam la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin ikabara be abeke fuyi way bike ma bulangulu bolewna la kirama صلى الله عليه وسلم نبي موضوع معصومون ولو تغني له يروك جان كبا فلان فياما غاو ناتبع عليني ما يفون يشوفو ونينا ما بسران اكو محمد يرى ني دو فرانغاي كبارا بيبي تشيا بيبي كفوي ما نسيكي كان دا ديو كاجا بنا كونو اتنيا ده ان جماناي كاسيكي كا بوليسون كوروتا ان جماناي غا كوراي اوتي يعني على السلام اتكي et puis fanga fa mushia chama de jamana ina akana begu shibire kelena de ka jamana ke comme na soro bede fani mo ke kumbe bolution na ya jamana fana tetinde anga kuma o foni la dire de e mo min ko ke de fa tiedo ki ma jan ko segama o ikngode me ka ke ina fo jamana ka nzigi mbo de ka jamana la da koroyo de malika bongoyi mali jamana bade de mo be halu yelema ko wolofla amadeli ka bolution o siaka chaya jamana inkaya an rebe min fo oni ni ekele wa ngo na fora ko be ki take ngo ne ka slamaya kan ga fo mi ne kan go foti fanade hey ambe kuma dola ya na ya sama ka sama Allah ba bebe do sokono kisi abebe dabla ya o jumei iba me bede date ko makana masikana do shigashila shikana kana ika dine fodron o ko ni qur'an kala be dablake o be kesugodi ay hali munu bala ko fo nulu ya kete utabeka jamana kelelo ka kodo de bali kasoro o keli kadi dowi ni jamana president baga discours kala ya kala ka abeka malien bede gashiski abeka min fo akla ka kadibeya joni ye kona ba tafo masalan bolisona mamina ni bolisona be ka mo do wele kana bolikoma walma abeka do biri danguna be kuma munun fo wo kuma fo na crime de ka nyishi islameba
o kuma jugu de ka jesi silamɛya ma ni ye pasteur dɔlen a bɛ kɛ ka wajuli kɛ a bɛ fɔ ko kira ka kira tɛ tiɲɛ ye o ye crime de ye ka jesi silamɛya ma mais pasteur balila k'o fɔ a boli sɔnna balila a k'a ka boli majamu ni kafiriya kumakanw ya o balila jamana kɔnɔ silamɛ de wajuli de bɛna bali donc an ka tɛmɛ o kuma an ka mun fɔ sisan a ye n'o fɔ an ye sa ala ko nin man ɲi wa nɔgɔ don ko nagasilen don ko jasilen don kuranɛ de ye nin bɛɛ fɔ ko bolisɔnnaw yɛrɛ n'u ka boliw mana fara ɲɔgɔn kan tasuma kɔnɔ ni min ma sɔn ka tuubi i ye fɛn minnu bato ka fara ala kan n'i ma tuubi ko ala bi i n'o fɛnw de fara ɲɔgɔn kan tasuma kɔnɔ bon ko n'o kɛra ala ko an ma ko n'a sɔrɔ alaw kun don k'u kun don tasuma kɔnɔ k'u don kun y'o de ye fɛn jalan minnu n'u batora ala tɛnɛ na olu bi don tasuma kɔnɔ nka olu donkun tɛ k'u ɲanga ta dɛ olu donkun de ye k'u ka dɛsɛ jira u batobaw la ko kumana minnu ye o fɛn ninnu bato u yɛrɛ bɛ fɛn ninnu ye u ɲɛ na tasuma kɔnɔ kuranɛ de bɛ kɛ k'a baro bɔ k'u b'u kanto tallahi in kunna la fi dalalin mubin iz nusawwikum bi rabbil alamin ko o mɔgɔw boli sɔnnaw yɛrɛ de bɛn'u kanto minnu ma sɔn ka tuubi f'u sara k'u to nin fɛn sidɔnbali ninnu batoli la k'olu de bɛn'u kanto ko tallahi tuma min na i man i ye tasuma kɔnɔ i tun bɛ fɛn min bato i yɛrɛ ɲɛ b'o la ko tallahi an galena ala la o dɔw ti kale boli la bilen dɛ k'u b'a fɔ an galena ala la in kunna la fi dalalin mubin anw bɛ fili an ka fili banginen kun do koyi anw bɛ fili banginen na tuma jumɛn iz nusawwikum bi rabbil alamin tuma min na anw bɛ aw ni daliba masa yɛrɛ suma min ye diɲɛ dilanba masa ye min ye dafɛnw lamɔba masa ye ja anw fililen don ko anw bɛ kɛ ka aw de bila ala ye place la o tuma na hey yali i ka t'o fɔ kabi bi segin kɔ dɛ segin kɔ bi m'an bila nin ko ninnu na a ma ɲɛ an ye dɛ an ka segin an kɔ o de ka fisa n'o tɛ maa tɛ se ka tiɲɛ kɛlɛ dɛ maa tɛ se ka ala kɛlɛ i tɛ se a fanga t'i la nin ko ninnu yɛrɛ kɛbaaw u hinɛ de b'anw na anw bɛ tuubi de laɲini n'u ye an b'a ɲini u ka segin ala ma de n'o tɛ i ɲɛsiranya kɔni tɛ o to kana hali sogo n'o ye i ɲɛsiranya ibrahima alayhi salam a y'o de fɔ a ko aw ye dɔ fara ala kan aw ma siran ko aw ye dɔ fara ala kan ne de bɛna siran aw kan o fɛn farataw ɲɛ ala kan aw kirim bɛɛ la belebele ka ɲɛsin ala ma aw de y'o kɛ aw ma siran ne de bɛna siran o fɛn nagasilenw ye u nagasilen de don n'u ma nagasi u ka ko kɛ ala ka bɔda kan ye an ka jamana ala ka basigi a silamɛya kan tiɲɛ kan ala ka jamana silamɛya kɔrɔta k'a kɔrɔtabaw kɔrɔta jamana kafiriya ala k'a nagasi a filankafoya ala k'a nagasi a munafigiya ala k'a nagasi allahumma ansur man nasara ad-din allahumma ansur man nasara ad-din اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين واخذل من خذل المسلمين واخذل من خذل المسلمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.